Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu sualen bɛ radio Jɛkafɔ la a jodo nin waati in dana mana gosi ka ban hakaja a bɛ jamana den minnu taamana minnu bɛ jamana kɔ kan walima minnu bɛ taama sira la olu ka jɛmukan a b'o de maana an bɛ kɛ dɔw da ye an bɛ kɛ dɔw tulo ye ayiwa an na kɛ dɔw yɛrɛ ka ciden ye an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma sɔgɔmada in na kɛnɛ kan an sigira jɛmukan min ni a bɛ ta ka ɲɛsin aw ma maliden minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ radio Jɛkafɔ sanfɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ ye Mamutu Kamara Buwa Jabate b'a ni bɔda cɛ min ye awa camancɛ n'o ye ɲininkali kɛnɛ ye hakaja an ka ca bi kosɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen na damu ani lafiya sɔrɔ min ye Africa Television ye Africa Television ka jɛmukan min n'o bɛ ta ka ɲɛsin tunganiw ma i k'a dɔn o jamakulu fana dafalen bɛ o tuma nin ye baara belebele min ni a labɛnnen bɛ ka ɲɛsin aw ma daba tunkara fɛ sɔgɔmada in na an ye wele bila Madame Kulubali Worokiya ma ka bɔ Faransi Madame Kamara Maladɔ ka bɔ Faransi Madame Kɔnɛ Fatumata Bomu ka bɔ Faransi ninnu ye musojɛkulu minnu bɛ Faransi jamana na n'a bɛ san caman bɔ wulikajɔ ani cɛsiri bolo ka dɛmɛ ani dɛmɛ ka ɲɛsi fɔlɔ u ɲɔgɔnnaw ani balima minnu ni maliyɛn wɛrɛ minnu sigilen bɛ Faransi jamana kan ka jɛkulu caman sigi k'u taama min bɛ se ka to u mago bɛ dilan sabula olu ye waati jan kɛ Faransi jamana na ka b'o la fana ka wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma maa minnu b'a la ni tungana taa b'u kɔnɔ i k'a dɔn gɛlɛya ni fɛn min b'u la k'u ladɔnniya u b'o baara de kan ka kɛ nin dan siɲɛ fɔlɔ ye nin kɛnɛ kan ni ninnu ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de la an y'u wele sɔgɔmada in na sabula u nanen don lafiyabɔ la an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ baara ni wulikajɔ min bolo dalen d'u fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye alors i k'a dɔn ayiwa u b'a fɛ ka fɛn min hakilina minnu da an ka se ka dɔ fɔ a la janko Faransi musow an balimaw radio Jɛkafɔ kɔnɔ sɔgɔmada in na Africa Television tɔgɔ la ani radio Jɛkafɔ tɔgɔ la ɲininkali kɛba o ye Abdou Touré i k'a dɔn radio Jɛkafɔ ka taa se an ka kalanden kura ma n'o ye Bintu Kamara ye ale fana b'an ka kɛnɛ kan ani Daba Tunkara an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn ja taba Africa Television tɔgɔ la ani Mancha Production tɔgɔ la Jules ani Sinali Tunkara o tuma an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini Mamutu fɛ a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ yanni ɲininkali an k'o boloda ka ɲɛsin an ka maa welelenw ma Mamutu Kamara i k'a dɔn an bɛna kumaso kɔnɔ i k'a dɔn an y'a fɔ an ɲɛna cogo min Faransi musow i ka don farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye u ko min ma coordination des femmes de la diaspora de France i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan sabula min ye muso minnu bɛ Faransi muso minnu bɛ Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakilina ani taama ani miiri ye kelen ye denbatigiw don u bɛ guwaw kɔnɔ u bɛ baaraw la o tuma jamana jɔli ani jamana yanga n'a ɲɛta u fana ka wulikajɔ fanga ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ o de la nin jɛkulu min sigira sen kan i k'a dɔn u ye hakilina ta hakilina min bɛ ta ka ɲɛsin min ye wulikajɔ ye camancɛ fanga kɔnɔna na musow jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye min ye votow fana ma se musow jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye jɛkulu in sigira o de kama u ka ɲɛmaaba o de ye Madame Kulubali Worokiya ye an b'ale ɲininka asafurula ɲɛmaaba de ye i k'a dɔn Madame Kamara Maladɔ jamu min bɛ sa n'o ye Madame Kamara o de tɛ jamu ɲuman ye Maladɔ i k'a dɔn i yɛrɛ kɔni kama sa an na bonya da i kan nka Kamaralaka i k'a dɔn o bonya kɔni t'an bolo Maladɔ i ni sɔgɔma nba ayiwa Maladɔ aw ye muso ye minnu sigilen bɛ Faransi a bɛ san caman bɔ Maladɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan ka na faso kɔnɔ i k'a dɔn a sigiyɔrɔ n'o ye taama yɔrɔ min ye Faransi ye san caman ka na Mali kɔnɔ taama in kun ye mun ye a ka wulikajɔ kun ye mun ye daba an bɛ an ni tile fɔ an balima maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn min bɛ yan min bɛ kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli kɛ Africa Blue ye an bɛ foli kɛ Jɛkafɔ ye awala k'aw bolo mɛn ni t'aw ka baara ya rabbi Allahu akbar sɔn diyara n ye merci Maladɔ yani an ka don babu koloma kɔnɔ Maladɔ bɛ se k'a fɔ n ye e yɛrɛ i bɛ Faransi nin y'a san joli ye yalima i taara Faransi mun na furu de se wa tari i taara baarako de la bon ne bɛ Faransi depuis 2003 depuis 2003 ne kɔni taara n bɛ taa n ka contrôle de kɛ n ka suyaw de kɛ bon ala y'a kɛ fana n ye opération kɛ n tora yen n bɛ o traitement na n den nana n den ale ye bague sɔrɔ état mineur donc comme a ye bague sɔrɔ état mineur ne yɛrɛ bɛ taa don min n ye n ka bitigiw datugu ka marchandise to a kɔnɔ mais denko ye fɛn ye den ka fisa n'o bɛɛ ye
donc ne y'a lajɛ un enfant mineur kana k'o to faransi ne n bolo bɔ fɛn bɛɛ la ka to n den kɔrɔ k'u ka étude suit i tor'o de fana na Kamara fana nana a ɲagami sen na Kamara m'a ɲagami sen na ne yɛrɛ ye Kamara de Kamara m'a ɲagami je suis Kamara tu es Kamara aussi ah mais très bien alors Malado an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn maa min bɛ numayanfan fɛ an b'o fana ɲininka min ye madame Kɔnɛ Fatumata Bomu madame Kɔnɛ Fatumata Bomu i bɛ se k'a fɔ an ye i k'a dɔn i ka faransi sɔrɔ kɛra cogo di i k'a dɔn i fana taara baara ɲini na wa tari furu de ye se n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne taara faransi an bɔra ne tun bɛ boli kɛ yan ka boli awɔ ne tun bɛ athlétisme kɛ sport ah oui d'accord ok donc ala y'a kɛ bana nana ne minɛ an tun bɛ ka Jeux olympiques de Moscou préparer ah oui bana nana ne minɛ donc ka pleurésie bila n na ne n yɛrɛ sɔrɔ URSS fɔlɔ ka sɔrɔ ka continuer ka na Zagreb n'o ye Yougoslavie ye ka na n yɛrɛ sɔrɔ faransi komi n bamuso bɛ yen donc pour les traitements ministère des sports o y'a sɔrɔ n bɛ INS de la yan nɔ Institut national des sports ok donc an ye ci bila u ma donc u ko u bɛna ne furakɛ donc ne tor'o kɔnɔla la donc ne bamuso bɛ yen nɔ n nana ka furakɛliw kɛ bon o de ye ne sigi faransi o kɛra san jumɛn donc ne filɛ nin ye san n bɛ se k'a fɔ n bɛ san 50 ni san 4 n y'o kɛ extérieur la awɔ parce que n bɛ se yen tuma min na n tun ka dɔgɔn kosɛbɛ donc n y'o kɛ extérieur la ala sago i bonya b'a la mais madame Kɔnɛ Fatumata Bomu pendant tout ce temps est-ce que i bɛ to ka na Mali la ou bien pendant tout ce temps tu es resté là-bas pendant tout ce temps ne bɛ na Mali la i bɛ to ka na Mali la ne bɛ na Mali la n bɛ segin ka denw sɔrɔ yen nɔ donc ka furu sɔrɔ yen nɔ voilà sisan kɔni bon n cɛ a y'a ka retraite ta ne bɛ pré retraite la ala sago o bonya b'a la e bɛ pré retraite la awɔ o sera sa ho ayiwa basi kuma gɛlɛmani an b'o di ne yɛrɛ ka madame Kulubali Worokiya alors Worokiya dis-moi y'a dɔn nin tɛ e ni ne siɲɛ fɔlɔ ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan mais c'est toujours bon i ka segin a kan mun y'i se faransi ayiwa ne bɛ bɛɛ fo yankaw ni aw bɛɛ ni tile an tilenna hɛrɛ la ala k'a si hɛrɛ la ya rabi Allah an filɛbaga n'a lamɛnbagaw ne ka foli b'u bɛɛ lajɛlen i y'a fɔ cogo min na nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ni filanan hali sabanan tɛ yan yɔrɔ la ayiwa kuma lasurunyana ne ka faransi taga sɔrɔla n kɔrɔmuso fɛ hali bi n bɛ barika d'a ye n'i y'a mɛn Worokiya Sarata Kulubali don Sarata a y'a kanu an fa de y'a yira a la k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ an ka sigi bari an fa tun ye baara sɔrɔ yen mais bonya ma a ma sɔn ka taa oui d'accord donc an kɔni ne tora n taara furakɛli fɔlɔ de la 91 min taara n bɛ furakɛ n bɛ segin o ye tilemakɛ ye ni ye dɔɔni sɔrɔ n bɛ segin ka na Mali la n nana ka na n t'o la n taara sigi yɛrɛ ye Kudayi ka n ka baara bila o dun y'a sɔrɔ alhamdulilayi n tun bɛ dɔɔni sɔrɔ yan mais ni n den taara donc fɛnɛ maladɔ ta si don n'i tagara bana bɛ sen na denko bɛ yen ka t'i den n'i y'i den bila ka taa mɔgɔ fɛ yen faransi hali n'i fila ni ɲɔgɔn don n'i ma kunnaja aw bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye ne y'a préféré o de la denko ka gɛlɛn ne balimaw ka di n ye n den ka di n ye ne fɛnɛ ko n ko n bɛ to faransi ye n tora n den kɛrɛfɛ ye o de la o kɛra ne ka faransi sigi sababu yɛrɛ belebele n'o tɛ kabi 91 de ne ka faransi sigi daminɛna depuis 91 alors donc madame Kulubali Worokiya an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alors an bɛ segin ka na ka présidente ɲininka min ye ayiwa min ye Maladɔ ye Maladɔ i k'a dɔn ɲininkali fɔlɔ o bɛna bɔ an ka stagiaire fɛ min ye Bintu Kamara alors an bɛ segin ka na i k'a dɔn an ka ɲininkali fɔlɔ bɛ bɔ an ka stagiaire la n'o ye an ka kalanden ɲininkali in bɛ ɲɛsin madame Kamara Maladɔ ma Bintu madame Kamara Maladɔ ça va ok
an ka ɲiningali fɔlɔ an b'o tɛmɛ la munna coordination des femmes de France a sigikun ye mun ye? Coordination des femmes association de do jɛkulu do n'i y'a mɛn coordination o ye regroupement d'association de ye a sigikun kɛra min ye 2016 au conseil de jamana bɛɛ wele jamana o jamana ni malien b'a la i ka mɔgɔ 3 bila ka na u y'a bɛɛ ka billet ta au conseil des maliens de l'extérieur n'a président Habib Silaye an nan'o cadre de la ka na o congrès la donc min y'a baara fanba tun bɛ min bolo o ye madame Jara Mariam Savané fana ye malien de l'extérieur a sigilen kun do Gabon donc elle s'occupe du JAR dans les hauts conseils an nana baara in kɛ a marraine tun bɛ jamanakuntigi muso bolo n'o ye Aminata Mayiga ye donc an nana ka na baara in kɛ baara in recommandation na u y'a yira k'a fɔ ko an ka coordination des femmes sigi coordination des femmes a bɔra recommandation de kɔnɔ congrès recommandation de kɔnɔ Mariam yɛrɛ wulila madame Jara Mariam Savané a taara fo Paris a baara la Ala kɔni y'an dɛmɛ parce que Amérique b'a la Congo b'a la Brazza b'a la c'était la première fois a ma deli ka kɛ fɔlɔ Mali la ne kɔni siɲɛ fɔlɔ a ma connaissance ko ni ɲɔgɔn congrès kan ka kɛ yan jamana bɛɛ mɔgɔ kana musow la kana ka n'u dalakan fɔ k'u hami fɔ sécurité kan fɛn bɛɛ kan o de kɛra document ye o document recommandation baara min ɲinina an fɛ gouvernement fɛ ko ka coordination sigi an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka association b'an bolo an bɛ baara kɛ n'an ka association ye an ka commune na mais coordination yi an ka baara kɛ ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ an bɛ se ka Mali yɛrɛ avancer cogo min an bɛ se ka contribuer Mali ko la cogo min coordination yi sigira n'o hakilina de ye 2016 mais anw sera k'an ta sigi 2019 mais an bɛ yɔrɔ min bi mɔgɔ bɛ kuma fɔ ka da i dɔn yɔrɔ de la a ma connaissance dugu si ma se k'a sigi fɔlɔ mais an bɛ dugawu kɛ an b'u dɛmɛ fana an n'u ka se ka jɛ k'a sigi an b'u accompagner mais Malado nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye fana a ka nin ɲɔgɔn ye basigi sen ka Bamakɔ yan min kan ka kɛ ayiwa muso bɛɛ yalima a ka nin ɲɔgɔn ye ba min sigilen don sen kan yalima muso wɛrɛw b'a la ou bien Faransi musow dama de don ayi an ka ɲɔgɔn ye ba in Faransi muso de y'a initié ok d'accord mais an ye diaspora muso bɛɛ wele fɛn fɛn bɛ se k'i yɛrɛ se yan komi vacances don an ye wagati choisi parce que moyen t'anw bolo ka bɛɛ ka billet ta comme gouvernement ye passé min kɛ donc an kɔni y'a yira musow a ye wuli k'aw jɔ Mali ko de don Mali kura ko de don an ka n'an jeniyɔrɔ fin an kana to élection ka se ka sɔrɔ diaspora musow ma na k'u hakilina fɔ Mali ko la o de y'an wuli kun ye ka na an bɛ se ka contribuer cogo min pendant la période électorale élection wagati la muso bɛ se ka contribuer cogo min donc an ye ci bila de Congo à Zaïre Brazza Angola Chine n'i ye dugu min fɔ Amérique ma min fɔ a bɛɛ kelen kelennin dɔ bɛ yan bi donc nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye Haut Conseil tɛ 16e ko tɛ malien muso bi yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ de welelen don association mɛ nin tɔn in na walima mɛ nin o si tɛ mais n ye malien tuku daba dɛ anw Faransi muso anw y'o bila o casquette politique bila o ne ni Rose ti parti kelen na ne ni nin ti parti kelen na an y'a yira anw musow nous sommes victimes de tout ni fɛn fɛn kɛra an ye victime ye n'i sera muso cɛ ma i sera muso ma n'i sera a den ma i sera a ma n'i sera a balimakɛ ma i sera a ma ayiwa ni guerre wulila an denw bɛ sa ni kɛlɛ wulila an denw don tɔɔrɔ min b'an ka tunga kɔnɔ an ma lafiya tunga kɔnɔ an ma lafiya yan donc an bɛ se ka min kɛ o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka casquette politique bila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la an ni Mali musow ni fɛn fɛn muso kelen tɔɔrɔ la bɛɛ de tɔɔrɔ la don o don an denw bɛ sa donc solution min b'a la o de y'an ka politique ko kɛlɛ dabila Faransi musow kɔni anw y'o nɔgɔya. Très bien. Alors, on peut kuma galamani di Malado du moins heureusement Madame Coulibaly pourquoi ayez ni date choisie no 24 juillet muna ayo date choisie
wa aya ɲɛmaya a bonya ta ka di Seydou Mamadou Kulubali ma jɛkulu min ni a to a ye ko bɛnkan o y'o président ba mun na an bɛ foli di bɛnkan mɔgɔw ma kosɛbɛ n b'a daminɛ n'o ye bari n'i y'a ɲa di bɛnkan mɔgɔw ma olu tɛ parti ye bɛnkan mɔgɔw u ko k'u ye plateforme de ye n'a nana taa ɲɛsin parti politique fɛn o fɛn ma an bɛ an ka muso dɔ fisire bari ne yɛrɛ ye RPM de ye ah oui d'accord n'a dira Maladoka parti ma ne b'a fɔ n ko munna n k'a ma di RPM ma nin fana ye AD FDP Malikura ye o fana bɛna n'a fɔ ko pourquoi a ma d'ale ka parti ma o cɛ donc an ye parti ko in de bila donc an nana se Seydou ma Ala ni siraw sababu la an bɛ Seydou fo mais muso min fana y'an accompagner kosɛbɛ n'o ye Tɛnɛn ye Tɛnɛn Fanɛ an b'a fo kosɛbɛ kɛnɛ in kan bari hali sunkalo in na a ye sukaro ni fɛn d'a ma k'an k'a di an ka musow ma donc ni mɔgɔ min y'o k'i ye sunkalo tuma na ɲinan gɛlɛya tun bɛ cogo min i bɛ foli k'a la donc an sera Seydou ka parti ma o de fɛn ma o de kama plateforme ma attention Seydou ka jɛkulu tɛ parti ye fɔlɔ bɛnkan ye association de ye an bɛnnen don kuma ka parti tɛ kosɛbɛ voilà d'accord an bɛ yɔrɔ min na i ko bi association a ma kɛ parti ye fɔlɔ a ma k'a ye d'accord ok donc o de la an ser'u ma mais an ye le 24 juillet fɛnɛ ta kun jumɛn na an b'a dɔn ni mois de juillet sera vacances don minnu bɛ Bamakɔ yan olu ka denw bɛ o tɛ n tɛna n'a fɔ n bɛ taa den ta wali n bɛ taa den bila o kuma tɛ yen bon minnu bɛ bɔ kɔfɛ caman de bɛna ka na bɛn mois de juillet ma yan o mois de juillet kelen in fana kɔnɔna bɛ bɛn 31 juillet o ye journée panafricaine des femmes ye ah oui d'accord ok donc an sera ministère mɔgɔw ma o la k'a ɲɛfu ɲɛna k'a fɔ Mali musow minnu bɛ kɔfɛ olu nana ka na u bɛ fɛ ka na u ŋaniya jira min b'a ni ka na fɔ min kɛlen k'an tɔɔrɔ an ka denko ni an sigiyɔrɔ kow la ka na o fɔ ani an yɛrɛ ka se ka jati minɛ Mali ko la sa bari don o don e yɛrɛ b'a ye diaspora a na fɔ k'a ye 100,000 di dɛ a ye 30,000 di a ye 50,000 di n'o bɛ fɔ diaspora mɔgɔw ma nka n'a fɔra k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kunkanko kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na diaspora ta ka dɔgɔ a la jango a musow yɛrɛ jatilen tɛ foyi la Madame Savané Tiabi nka a ka kɛlɛ dɔw senfɛ ne kun bɛ yen pour que a ka se k'a to an da ka don kuma na o kun bɛ kɛ baara ye. Très bien. Alors, de toute la façon, il y a un peu de temps à Nyashin, mais Madame Kone Fatmata Bomu. Madame Kone Fatmata Bomu, il y a un chama vora, yalma ni douin, muni mumba kono, hakina djumé bala ko jira, Mali fama ona ani nyamana, temu ye munya, abina mundi mundi fo. Mumba ni kanabi no nyafo. Ali bi ala kambe sababa. Ya Rabbi Allah. Ne fa an ka temu ye munye. Muso chesirle. Jamana koka oni jamana konola la an ka temu ye k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw duniya kɔnɔ oni duniya kɔfɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛsin sa jamana musow ma minnu bɛ jamana kɔkan oni minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka temu ye an ka temu base yɛrɛ ye mun ye musow on de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen arranger mais a bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka fɔ an kɔ an senkɔrɔ mais a bɛ cɛ kuma bɛɛ donc jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ sa muso minnu bɛ diaspora yɛrɛ la n'a fɔra k'a fɔ an bɛ diaspora la an kɔ jeninen don an ɲɛ jeninen don ka d'a kan mun na anw de bɛ kɛlɛ la yen pour que ka se ka an ka faso siniɲɛsigi k'an ka denbayaw ka siniɲɛsigi k'an denw ta ɲɛɲini k'an cɛw ta ɲɛɲini ayiwa anw bɛ o baara min kan ka kɛ pour que ka se ka faso jɔ ni faso jɔ ko sera n'a kuma sera anw tɔgɔ tɛ fɔ a la bilen ni place bɔra place musow tɔgɔ tɛ fɔ a la musow de dun bɛ kan k'a dilan
k'a di musow de bɛ miseli ta ka kow kala donc bi an denw bɛ yen an yɛrɛ bɛ yen an denw bɛɛ wuli ka bɔ yan n'u ka extérieur la n'u ka budgetw ye n'u ka wariw ye u bɛ fɛ ka na baaraw kɛ yan ka na création kɛ an ye den minnu wolo kɔfɛla la d'accord u bɛ fɛ ka na entreprisew créer n'u nana u bɛ u sen d'a kan dɔw bɛ na u n'u ka miliyɔn ni miliyɔn bɛ na u bɛ tila ka segin ni fɛngɛ ye u bɛ biyew juru ta ka segin dɔw n'u ka projets bɛ na anw yɛrɛ musow an n'an ka diplômes don an ka diplômes d'an ka saki kɔnɔ ou y'an n'an ka entreprise ka créer an bɛ na u b'u ban ka place d'an ma contrat tɛ d'an ma fosi tɛ marché tɛ d'an ma a sɔrɔli ye kata banani ye ne fa an ka lutte ye mun ye bi an nakun ye mun ye bi c'est pour que ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka musow en place u k'a d'an ma u k'a dɔn k'a fɔ an fana bɛ dɔ de kan k'a kɛ wa ala m'an da k'a fɔ k'an ka sa kɔfɛ an bɛ ka faso kɔfɛ cogo min na baara la an ka na faso fana kɔnɔ ka baara kɛ sanni an denw wala an mɔdenw kɔnɔ ka na baara kɛ ala sago bonya b'a la. Très bien. Alors de toute la façon an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye Abdou Touré radio jɛkafɔ to a la. Awɔ ne ka ɲininkali bɛ ɲɛsin présidente ma Maradon an kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ɲɔgɔn lajɛrɛba min fɔ a don ni n'ale kumana a kɛnɛ ka Santrawa Keita la i kun ye fɛn dɔ fɔ o doni kama n b'i hakili lajigin a la i ko k'aw ka gɛlɛya dɔ ye fɔlɔ la i b'a sɔrɔ musow kun tɛ taa tunga na ten i b'a sɔrɔ ni mun bɛ taa u bɛ taa kalan sira kan walima a bɛ taa furu sira kan filanan gɛlɛya filanan min b'aw kan den minnu bɛ sɔrɔ o jamanaw la olu a ka di u caman ye ka segin ka na faso la ka na baara kɛ k'o gɛlɛya b'aw kan o gɛlɛya o bɛ cogo di bi nɔgɔya sɔrɔ l'o la wa ani faamaw kumana jɛrɛjɛkulu ninnu sigilen kɔfɛ dɔ bɔra la walima a ko bɛ cogo di. N balimakɛ n bɛ na dɔɔni fara n balimamuso ka kuma kan ka sɔrɔ k'i répond n'o tɛ kɛ baasi ye n bɛ min f'i ye musow ye caman fɔ dɛ coordination an nana parce que an b'a dɔn élection bɛna wuli Mali la an nana an bɛ se ka contribuer cogo min élection ka kɛ ka temporiser mankan kana k'a la ka hakili di musow ma ka hakili di an denw ma ka hakili di an yɛrɛ ma an yɛrɛ b'a la parce que n'an ko musow anw don ka hakili di an denw ma ka hakili di an balimakɛw ma jamanajɔ t-shirt tɛ jamanajɔ ayi nɔnɔ tɛ jamanajɔ te tɛ jamanajɔ ayi jamanajɔ ye hakili de ye an ka jɛ 1000 kɔ an ka jɛ 400 kɔ parce que n'an ye 1000 ni 400 minɛ u y'an san donc n'u y'an san an ka juru t'u la o an bɛ fɛn min fɔ n'u m'a kɛ u bɛ mun fɔ n ye n ka wari de bɔ n'u votera an ye an musow k'an ka tɔɔrɔ lajɛ 1000 tɛ san laban san 5 n'an ye mɔgɔ min ta an bɛ to kɔlɔlɔ kɔnɔ donc n'an bɛ min kɛ Mali bɛ position min na bi an kana to Mali ka firi an ka wuli k'an jɔ an ka contribuer kosɛbɛ élection na jɔyɔrɔ filanan ye min ye o ye an ka contribution ye Mali kurako la n'i y'a ye an wulila ka na anw nana min na forum na foyi ma k'a la foyi kelen anw denw bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ anw yɛrɛ b'o kɔnɔ an cɛw b'o kɔnɔ Faransi Amérique Dubaï yɔrɔ bɛɛ Maliyɛn sɛgɛnnen don yɔrɔ bɛɛ anw seginna ka na jamana événement ninnu kɛlen ka na rendez-vous ɲini ka taa déposer protocole la Kuluba ka bɔ Faransi ka na ka demande kɛ ka kalo 1 kɛ taa ka segin na u ye lettre ci a ma ko jamanatigi tɛ se k'an ta k'a ka ci ka ca ni mɔgɔ ma kuma n'i ma mɔgɔ lamɛn peut-être n'an tun lamɛnna an n'an ka musoya espérance min b'an na parce que an bɛɛ ye dugu caman kɛ ne yɛrɛ ni n cɛ ye Abu Dhabi kɛ an ye Dubaï kɛ n ye Amérique kɛ ne rentré la ka bɔ Amérique 94 ka tila ka taa nin bɛɛ kɛ tunga fɛ parce que n y'a ye Amérique n denw bɛ yen n dɔgɔninw donna Dieu merci n ye place t'ulu ye ne bolo tunga banna n nana ni wari min ye a bɛɛ dunna ka ban n nana ni biɲɛ min ye a dunna ka ban donc n banana n taara n ka furakɛli la n tora yen den nɔfɛ tabarakala alors ne n'i ka question jaabi foyi ma ta anw ka ko la tɔɔrɔ min b'anw kan an ka jamana kɔnɔ bi an mana to Faransi an bɛ terrain san n'an ye terrain san an ka terrain an bɛ na k'an bɛ so jɔ an bɛ na sɔrɔ so ye terrain feerelen don mɔgɔ 3-4 ma anw wo an cɛ wo an denw wo an b'o mɛridi kɔnɔ an bɛ kalo 1 de kɛ o vacances kɔnɔ
o kiritigɛla yan i bɛ taa ka segin kɛ pour que ka ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ ko ni wari b'i kun dɔrɔn ko i b'a jɔ de ko n'i y'a jɔ k'a bɛ taa jugement na fanga t'aw na mɔgɔ min bɛ kɔfɛ fanga b'o la relation b'aw na relation t'aw na tout à fait anw jigi y'an ka baara de ye anw bɛ bɔ dibi la anw bɛ don dibi la anw bɛ bɔ dibi la anw bɛ don dibi la i bɛ wuli 5 heures du matin i bɛ don 17 heures o b'a sɔrɔ su kora fitiri sera donc n'i b'o maɲumako kɛ ka n'a ye ko k'o fɛn an ni cɛ minnu fana bɛ yen bɛɛ tɛ dɛ n'i bɛ kuma fɔ i b'a fɔ k'a tɔ to o furucɛ ninnu fana u ye dɔw denmisɛnninw furu ya ka taa n'u y'u furu a selen retraite ma k'aw nana k'aw bɛ n'aw sigi so ka so jɔ n'a nana an b'a sɔrɔ u ye kɔɲɔmuso ta k'a bila a kɔnɔ an ka muso dɔw bɛ na u bɛ kɛrɛfɛ soni de kɔnɔ u b'an bila chambre dunanjigin soni denmisɛnninw ka chambre de kɔnɔ kɛnɛma climatiseur t'a la foyi t'a la an ka muso dɔw bɛ dépression kɛ u bɛ dépression kɛ stress dɔw yɛrɛ ye AVC kɛ yan choc bolo baara kɛli san joli san 50 ni cɛ bɛ bɔ parce que anw fɛ yen anw bɛ nasɔngɔ de bɔ cɛ dɔrɔn tɛ nasɔngɔ bɔ i b'a bɔ an b'a tila de n'i ye nasɔngɔ bɔ an bɛ so sara n'an m'o kɛ denmisɛnninw ka allocation wari an bɛ baara kɛ n'o ye bon n'a fɔra k'o ta ka n'o don so la yan i yɛrɛ ka n'o so kɔnɔ ko place t'i ye salon ba t'i ta ye o ye kɔɲɔmuso ta ye e bɛ kɛrɛfɛ chambre de kɔnɔ donc anw tɔɔrɔlen don quoi wallahi alors i ka dɔn a bɛɛ m'a bɛɛ yɛrɛ fɔ fɔlɔ maladɔ a bɛɛ ti fɔ yan an jo b'a la alors question sabanan an ka stagiaire Bintu ale bɛna o fɛn min ye Rose ye ale bɛna Rose ɲininka Bintu oui Tanti Rose mais partenaire jumɛn de b'aw bolo ni événement ni grand événement in kunkɔrɔ aw ka nin ɲɔgɔn faranga in kunkɔrɔ yani ngi jaabi komi dan y'a fɔ cogo min na slogan dɔ bɛ an bolo muso tungarangew kan o slogan ye juman ye ko tungarange muso ani sɛgɛ ani baara ani cɛsiri ale de bɛ bɔ su fɛ ka don su fɛ n'a donna su fɛ a bɛna a ka tobili kɛ su fɛ ka tila ni cɛ ka besoin minnu bɛ yen k'o kɛ su fɛ ni dugu jɛra ka sɔrɔ ka bɔ ka taa baara la samedi dimanche min ye lafiyalan ye o ye tungarange musow kɛ bɔ kuma ye tuguni ka taa ɲɛɲini bɛ taa réunion ni fɛnw na k'a ɲɛɲini ka n'a kɛ n faso ye o tungarange musow an bɛ foli kɛ u ye ka da o kan o ye an ka devise ye ka fɔ u ye bari o tungarange musow de bɛna ni nasɔngɔ ye ka di fa ma k'a di ba ma k'a di balimaw ma wa n'olu y'u pari tuguni mɔgɔw bɛ tila k'a fɔ ma ko tungarange k'u nana n'u ka yɛrɛ yira ye tungarangew a ni ce an n'aw sɛgɛn an ni cɛsiri donc sisan partenaire min ni o banna dɛmɛbaga minnu b'a la dɛmɛbaga minnu banna anw tɛ se ka don ka na foyi kɛ Bamakɔ yan an ka tuteur fɔlɔ n'an ma s'o ma o ye an ka Haut Conseil ye o ni ministère des Maliens de l'extérieur an gulonnen b'olu la mais n'a fɔra muso i ko ministère de la femme n'a nana fɛnɛ an tɛ se ka foyi kɛ ka sɔrɔ an ma taa ministère de la femme na o ministère min filɛ nin ye ale de b'an kungo fɔ a bɛ denmisɛnninw kungo fɔ an ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de kan k'a dilan olu y'an dɛmɛbagaw ye administrativement n'o bɔra ye dɛmɛbaga wɛrɛw kɔni an ye k'a ɲini na nka belebele kɔni ye bɛnkan mɔgɔw ye an ka foli belebeleba b'u ye. Très bien. Alors an balimaw an b'a da aw tulo kan k'a fɔ aw sualen bɛ radio jɛkafɔ la a b'ara k'a lajɛ Africa télévision nationale la an ye wele bila Faransi musow ma Faransi muso minnu n'an bɛ lafiya bɔ la nka u nakunba ye i k'a dɔn ɲɔgɔnyeba ye ɲɔgɔnyeba min kan ka kɛ min ye juillet kalo tile 24 ye a bɛ kɛ centre international de conférence de Bamako CICB la kɛnɛ in bonya n'a karama talen bɛ ka di Seyidu Mamadu Kulubali jɛkulu kura min sigilen bɛ sen kan n'u k'a ma bɛnkan jamana ɲɛriwali ani jamana ɲɛtaa la min ye Seyidu Mamadu Kulubali ale y'o ɲɛmaa ye u ka nin nani wele bilalen bɛ diɲɛsegin ni muso bɛɛ ma muso muso i k'a dɔn politique ko tɛ association ko tɛ
malien muso ko de do hakilina min b'o la o de wuli ka jɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ min ye vote nataw ye ani cɛmancɛ fanga yɛrɛ bɛ latigɛ basigi la cogo min an b'a da tulo kan k'a fɔ ɲininkali kɛba min ye Abdou Touré radio jɛkafɔ to a la Bintu Kamara i k'a dɔn ale stagiaire ye Mancha production na ani Daba Tunkara an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka segin ka na min ye baabu laban ye ka sɔrɔ k'olu bolo da an balimaw i k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ min ye radio jɛkafɔ ye a suwalen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina kɛnɛ min n'an b'a ka dimanche o dimanche u ye taamadenw ye maa minnu bɛ taama na walima maa minnu i k'a dɔn u taara fɛn ɲini walima kalan ɲini yen yɔrɔ kɛr'u sigiyɔrɔ ye an k'olu de ma ko tungarankew maa minnu wililen bɛ an fɛ bi o ye Faransi musow ye Faransi muso minnu n'u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiriba la a bɛ san caman bɔ dɔw sigilen bɛ Faransi san 50 dɔw bɛ san 40 dɔw bɛ san 30 an y'olu dankɔrɔba damanda de wele k'u fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ye min n'u kelen bɛ ka tabale gosi jɛsɛ naani muso bɛɛ ye malien muso i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la hali an minnu bɛ jamana kɔnɔ aw b'a la i k'a dɔn nin kalo tile 24 CICB la ɲɔgɔn ye ba hakilinaba ni ka t'o boloda ka ɲɛsin musow ma min ye an ka maa wololenw ye madame Kulubali Worokeya ale bɛ kɛnɛ kan madame Kamara Malado ale min ye awɔ jɛkulu ɲɛmaa ye ka taa se madame Kɔnɛ Fatumata Bomu an y'a fɔ a ye k'a fɔ ɲininkali kɛbaa maa saba Abdou Touré radio jɛkafɔ Bintu Kamara ale stagiaire Mancha production na i k'a dɔn ani Daba Tunkara ɲininkali wɛrɛ o bɛ Abdou bolo Abdou ɲininkali jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin joli ma ne ka ɲininkali bɛ ɲɛsin présidente ma hali bi an kun ye comme a bɛ to zira la ka kasiri bɔ nɛrɛ la an kun ye ɲininkali dɔ k'a la ni musow ka tunganata hali bi a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ a bolo ale kumana k'a fɔ cɛw bɛ min kɛ musow la an bɛ fɛ k'a ɲininka fana musow fana bɛ jumɛn kɛ cɛw la Faransi ani n'an nana so voilà i bɛ kuma galamani gɛrɛ la madame Kamara n t'i to yen bi o a' t'a fɔ aw t'a dɔn ne somɔgɔw bɛ min kɛ na o nka i fana bɛ min k'i somɔgɔw la i t'o fɔ maa ye a ma nɔgɔn dɛ ayiwa base alors n balimakɛ n bɛ i ka kuma jaabi fɔlɔ tungala taga kun ye n bɛ taa furu la o de tun ka ca mais muso ka minɛn ta k'a bɛ taa tunga fɛ o kɛra laban in na ye surtout muso k'i fili baji kan o kɛra laban in na ye sisan an y'o ye an yɛrɛ ye démarche caman kɛ porte en porte famille la parce que wagati la n'i bɔra nin sudoyɔrɔ la i bɛ bɔ nin na i bɛ taa nin na Faransi mɔgɔ min bɛ yen min b'a fɔ n den ma sa n dɔgɔnin ma sa n somɔgɔ foyi ma to ji la o ka dɔgɔ mun nana n'a ye gɛlɛya gɛlɛya de nana n'a ye mɔgɔ si muso si t'i kɛ ba falen kan walayi i tɛ se nɔɔni na k'i tugu k'i kɛ ba falen kan mais kɔnɔnafili ni gɛlɛya o b'a kɛ caman ka taa tunga la o y'o ye n'o tɛ tungala ta an tun b'a dɔn cɛw de ye ani furu an balimakɛw tun bɛ musow furu ka taa n'u ye ani kalan denmisɛnnin minnu ye fɛn bagi sɔrɔ olu bɛ taa kalan sira fɛ halisa u bɛ ka continuer mais mun y'a gɛlɛya i ye cɛw ka yɔrɔ min fɔ n yɛrɛ ye muso ye dɛ mais dɔ b'an na dɔ b'an na o de fɔ o dɔ b'an na min b'a la i b'o dɔɔnin fɔ an ye une minorité bien sûr kɔnɔnin kelen de bɛ jɛkulu kɔnɔ tɔ bɛ tɔgɔ tiɲɛ wa n taara a bɛ fɔ cogo min dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la très bien alors Malado vraiment merci an bɛ kuma tɛnku madame Kone Fatumata Bomu madame Kone Fatumata Bomu ɲininkali kɛbaa ye Bintu Kamara stagiaire Mancha production ok tan famata problème jumɛn de bɛ élection kɔnɔ bi n'aw b'o dɔn n'aw bɛna kuma o kan aw ka ɲɔgɔn ɲɛba in kɔnɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma tuguni jamana in élection ko a ka bon hakili ma problème minnu b'a kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la bilen an tun bɛ élection dɔ tuma min na wariko tun t'a la hɔrɔnya de tun don i bɛ mɔgɔ de suganti danbetigi ye min ye ni min depuis a bɔkolo an b'o o tun suganti k'a lajɛ karisa ye nin ye a fa kɛra nin ye a bɔra du min kɔnɔ mɔgɔ basigilenw don mɔgɔ danaya mɔgɔw don u bɛ se ka jamana ta wala u bɛ se k'an ka quartier ta an bɛ maire suganti a la an bɛ hali alimamiw ni fɛngɛw dugutigiw bɛɛ bɛ suganti bɔyɔrɔ ko de la nka bi o t'o ye dɛ ne kɛra millionnaire wali milliardaire ye hali n'o y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ de faga ka k'o milliardaire ye
hali ne mɔgɔ kun de tigɛ ka ko milliardaire ye ni e wari labɔ dɔrɔn ka wari di adamadenw ma u bin'u jɔ nin di yan nɔ n bɛ taa voter mɔgɔ min ni diya ye o degun min b'an ka jamana in kɔnɔ ni mɔgɔw m'o bɔ u kunkolo la jamana in kɔnɔ bi jamana tɛ se ka ɲɛ hali an bɛ transition min kɔnɔ pour que transition in ka ɲɛ fo adamadenw ka u kunkolo hakili an ka cerveau de nettoyer ka nafolo to ye ka danbe lajɛ ka hɔrɔnya lajɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo jumɛn ni jamana ma lafiya an si tɛ lafiya donc pour que jamana ka lafiya fo danaya mɔgɔ de ka sɔrɔ min bɛ se ka sigi jamana kunna n'a tɛ jamana a bɛ nafolo to ye ka faso bɛɛ bɛ waso ni faso de hali minnu bɛ tunga fɛ n'i y'a ye i bɛ taa tunga fɛ n'i bɛ taa tunga fɛ de pour que mɔgɔ ka waso ni faso ye n'o tɛ i tɛ taa tunga fɛ ko parce que tunga ka di o an bɛ waso n'an faso de Mali in y'an faso de i mana mɛn diɲɛ ka di i b'a kɔnɔ de ni i lafiyalen tɛ i faso kɔnɔna la i tɛ se ka fosi kɛ bon élection ko in problème belebeleba yɛrɛ ye mun ye yuruku danbetigi tɛ ɲini bilen wari bɛɛ ko wari o gɛlɛya de b'an kan bi jamana in dafiri yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ kun bɔra o de la ne ba ala sago ye bonya b'a la sago tigi ala ye madame Kone Fatumata Bomu ne bɛ se ka na présidente fɛ ni min ye madame Kamara Malado madame Kamara Malado i k'a dɔn aw minnu ye awa tungafɛmusow ye a ka gɛlɛya dama tɛ i k'a dɔn min ye vote ko ye gɛlɛya wɛrɛ b'aw ka aw sigiyɔrɔ la gɛlɛya caman b'aw ka aw sigiyɔrɔ la est-ce que nin fana nin kɛnɛ in sen fɛ a da bɛ se olu ma bon kɛnɛ in sen fɛ an da bɛ se o ma gɛlɛya min b'an kan bi kosɛbɛ o ye denmisɛnninw fana ka gɛlɛya b'an kan parce que den minnu taara sisan olu caman muɲunen tɛ n'u sera dɔrɔn u ko k'u ka sɛbɛn sɔrɔ anw yɛrɛ min filɛ den jumɛn minnu bɔra yan ka taa bateau fɛ ka taa ji fɛ oui d'accord ok donc olu ko k'u ka sɛbɛn sɔrɔ tout de suite anw fɛn fɛn mɔgɔw bɛ faransi marakakɛw bɛ se k'o témoigner a dɔw ye san 10 kɛ papier t'u bolo baara kɛ ni wali papier ye mais sisan ni wali papier minɛna k'a di u ma k'u ka baara kɛ n'a ye u bɛ perese papier ko kɔrɔ u bɛ t'o tigi ko fɔ faamaw fɛ yen ah bon k'o ye papier d'u ma ko k'u maltraiter k'u bila u ka baara kɛ ah oui donc o gɛlɛya o b'an kan gɛlɛya filanan o ye éducation de base ye n'a fɔra ye ko malien den la chapelle n'i taara tilegan fɛ dɔrɔgu bɛ sama u bɛ dɔrɔgu sisi sama u bɛ dulɔ min a degere ka a ka bon hakili ma m'a fɔ a bɛɛ dɛ m'a fɔ a bɛɛ n'i bɛ fɛn fɛn fɔ i b'a fɔ hakɛ de la hakɛ la o cɛ donc o gɛlɛya b'an kan éducation de base tiɲɛna yan a tiɲɛna fɛn na parce que o tiɲɛnen de bɔra yan ka taa mais voilà n b'a fɔ de fɔ fa neni voilà ba neni Facebook kan wallahi anw nana an ka recommandation na jamana k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka mara segin so ni mara ma ni éducation ma ɲɛ diɲɛ foyi tɛ ɲɛ ni mara tɛ jamana min kɔnɔ i t'i fa dɔn i t'i ba dɔn i t'i jamanatigi dɔn n ba ye karisa n ka respecté o t'a la anw bɛ fɛ vraiment ko dɔw bɛ o tun ye maloya ko ye fɔlɔ sisan u b'o kɛ panparapa anw bɛ fɛ anw nakun a b'a la anw denw b'a la ye u b'a la mais a ka ca den minnu bɔra yan nɔ olu de ka fɛn hali denmuso n'i y'a minɛ k'i bɛ hinɛ a la ka taa n'a y'i fɛ yen a bɛna fɛɛrɛ de tigɛ ka taa fɔ tubabu ye k'i y'a traité k'o baara ɲini e bɛ san 10 de kɛ kaso la ne bɛ dɔ dɔn o y'a ka du de feere villa a n'a cɛ a kiiri la tɔɔrɔ min bɛ anw kan anw bɛɛ ye baara kɛ ni wali papier ne ye san 3 de kɛ papier bɛ n bolo parce que n'i bana sira fɛ tubabu bɛ papier d'i ma i ka furakɛ ne ma hali 2 semaines kɛ n'i ma papier mais san 3 o ye papier di yan papier kalo 3 n bɛ baara kɛ ko n bɛ se ka furakɛ n bɛ dumuni kɛ mais j'ai pas le droit de travailler i ma taa saraka deli kama o san 3 ne tun bɛ baara kɛ ni wali papier de n bɛ baara kɛ ni min ka papier kalo kalo n bɛ 20,000 d'a ma don min a ko n ka wari kɛ double ye n ko ne jɛra ne ye ala ta i y'a ka papier d'a ma n y'a ka papier d'a ma très bien alors on avance Rose min ye madame Kulibali Worokiya i k'a dɔn aw ka gɛlɛya dɔrɔn tɛ nin ye i k'a dɔn aw fɛ yen waati la sɛbɛnko gɛlɛya bɛ yen n'o ye passeport ko sɔrɔli ye i k'a dɔn min ye consulat ye carte d'identité sɔrɔli walima maliyɛn minnu bɛ yen n'u denw b'a fɛ ka na u ye nationalité sɔrɔ a bɛ fɔ i ka taa visa ta o gɛlɛyaw bɛ yen a y'a kumaw kɛ waati la alors e bɛ mun sɔrɔ ka da o kan walima i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye o yɔrɔ la. bi ka jugu ni kunu ye. subhanallah. ni min sigilen filɛ nin ye
o denmuso cɛ ka papier a kan ka renouveler ko erreur dɔ b'a la o erreur b'a la a ye sen don ka bolo don a ma se ka sɔrɔ ne yɛrɛ dɔgɔnin a ka mɔgɔ dɔ ka papier di ne ma ko ne ka taa an ka den ka visa ɲini u kun ka kana kabi kalo tɛmɛ jɔkuma k'a bila le 14 la ne yɛrɛ ye n dabɔ fɛnko kuma na jaja an t'a kalama k'a fɔ ko passeport ko tɛ maliyɛnw yɛrɛ bolo bilen tubabukɛ de bɛ yen ni tubabukɛ ma sɔn ka papier min ta n'a ma sɔn ka mɔgɔ bila ka min don mansin na hali n'i bɛ kalo 5 kɛ i tɛ ka passeport sɔrɔ ja hali polisiw bɛɛ sen b'o la. non ça j'ai pas compris o yɔrɔ in m'a faamuya. n bɛ se k'a kan dɛ n y'a mɛn. maliyɛn ka se k'a ka passeport sɔrɔ consulat la. ayi yan nɔ. ah ok d'accord. parce que passeport min bɛ dilan consulat b'a bila ka na yan de. ni consulat y'a bila ka na bamakɔ yan. a bɛ fɔ ko passeport bɛ dilan yɔrɔ min na yen tɛ dɛ. yɔrɔ dɔ de bɛ yen ko tubabukɛnin de b'a kunna o tubabukɛnin yɛrɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ wali Gabriel do wa mun do o tubabukɛnin n'a ma diya a ye ka papiyew ladon mansin kɔnɔ papiye de tonnen bɛ tan. oui mais Rose là c'est très grave parce que et là franchement je comprends pas là c'est très grave prévu jumɛn b'i bolo la. ala ni kira n bɛ dan ye n ko n taara n den ka papiye nɔfɛ n t'a dabila koyi kana n kɔri dɛ n taara n ka denmisɛnnin ka papiye nɔfɛ a ko kalo 1 denmisɛnnin ka passeport la yen de ne y'a dɔn k'a fɔ ko passeport ko tɛ maliyɛnw bolo. ah ça c'est grave ça. a ma fɔ n ɲɛna yan dɛ passeport dilanyɔrɔ yɛrɛ soba kɔnɔ n tagara ye de n y'a kuma mɛn. la police des frontières. oui oui d'accord. n y'a kuma mɛn yen o ye yan ta ye. mais faransi nina ko fɛn fila don faransi nina ko anw yɛrɛ nina anw de tun bɛ nina an b'a mɔgɔw nina dilannaw ta ka taa n'a ye an ka quartier la ko mɔgɔw ka taa nina ta o tun b'a fɔ ko ayi k'u tɛ nina ta ko parce que n'a taara k'u bɛ fiché a nana gɛlɛya tuma min na ne ka passeport dilan kuma ser'o la o y'a sɔrɔ papier bɔra ni tun y'a di farafinw ma dɔgɔkun i bɛ taa yɔrɔ min na u b'a dilan tile 3 dɔgɔkun kɔnɔ k'a d'i ma nka ko tile 15 sisan hali kalo 1 t'a sɔrɔ. t'a sɔrɔ tout à fait. donc sisan nɔ n'o o nana kɛ ka sɔrɔ e min ka nina ko e ma sɔn k'o dilan kabini an b'aw deli tuma min sisan aw bɛ taa siɲɛ t'a nɔfɛ a ti ka sɔrɔ o la e ka papier ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. a bɛ gɛlɛya. nka n bɛ ka ko kelen fana fɔ maliyɛnw ye. n ye an yɛrɛ sɔn fɔ mais n bɛ dɔ fɔ faamaw ye diaspora mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn la yen nɔ an bɛ baara kɛ de ka na n'a ye an faso la ninnu da sera a ma denmisɛnnin minnu taara ji kan u diyaɲɛbaatɔ ma taa ji kan n'u sera u bɛ dɔ b'u si la pour que u bɛ se ka papier sɔrɔ ka baara kɛ ka na u somɔgɔw la hinɛ ko fɛnɛ min filɛ n'o erreur kɛra n'i ti san 18 bɔ n'i i san 18 n'i y'a kɛ san 15 ye Mali b'a fɔ k'a tɛ papier di ko parce que ko i si ma se n bɛ muso dɔ barika da o la ni o ye madame Sise ye Fatumata Jaguraga a ye denmisɛnnin min dɛmɛ o fɛn kɔnɔ ni tubabuw kun ko k'u tɛ papier d'u ma mɔgɔ 90 ni mɔgɔ 9 o muso bɛ Paris de yan. a bɛ Evry d'accord ok. mɔgɔ 90 denmisɛnnin 99 a y'i sen don k'i bolo don tubabuw nana n'a ye k'u bɛ fɛ k'u régulariser wali k'u lasegin a ko denmisɛnnin ninnu tɛ segin u nana condition min na ala ni kira de b'a dɔn. nka a y'i jija consul min tun bɛ yen a y'i jija o kɛrɛfɛ k'u ka papiyew nɛmɛnɛmɛnin dilan fo ka na se olu bɛɛ ka régulariser. très bien alors i k'a dɔn Worokiya nin diyara n ye an bɛ kuma galamani di madame Kone Fatumata Bomu sabula i k'a dɔn an ka waati yɛrɛ tɔ man jan bilen i k'a dɔn ɲininkali laban an maa 3 bɛ k'a ɲininka ɲininkali kelen na alors madame Kone Fatumata Bomu kuma galamani gɛrɛ la micro gɛrɛ la voilà alors très bien. alors madame Kone Fatumata Bomu ni maa ma nana an ka kɛnɛ kan n'an bɛ wuli i k'a dɔn ɲininkali 2 bɛ an b'o k'i la ɲininkali fɔlɔ o de ye i taa furadama tun ka fɛ san 50 bi Fatumata mun gɛr'i la walima i ye mun y'i ɲɛna tun ka fɛ min i ma se ka ɲin'a kɔ fɔlɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye Fatumata i taa furadama tun ka fɛ san 50 kana bila bi la i ye mun ye walima i ye mun kɛ walima mun gɛr'i ɲɛna n'o diyar'i ye kojugu i ma se ka ɲin'o kɔ ɲininkali 2 ye nin ye. hali bi ala k'an saba ya rabbi Allah
ne ta fura dama tun ka fɛ san 50 bi san 50 bi ne ye sɛgɛn bɛɛ lajɛlen ye n taara n ye n ba sɔrɔ yen mais n bɛ mɔgɔw fɛ yen mais ne tun bɛ si kɛnɛma glasi kɔrɔ n mana taa n ka café baara la papier tɛ n bolo n bɛ taa n ka sufɛ n bɛ taa cours ta Panthéon cours de droit n bɛ t'o ta Panthéon sans papier kolon de bɛ n bolo dɛ awɔ mais n ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o kɛ parce que n tun ma kalanba sɔrɔ yan n bɛ b'o la o y'a sɔrɔ tile fɛ n bɛ taa café la mais n ye café tigi min sɔrɔ muso de don a b'a fɔ n'i tɛ dulɔ min ale t'i embauché ne tun bɛ Canada Dry san k'a kɛ carton kɔnɔ carton 2 carton 3 k'a kɛ comme champagne bouteille kɔnɔ k'a bila n ka frigo kɔnɔ n ka sokɔnɔla la k'a bila ka taa n'a ye baarakɛyɔrɔ la k'a bila fɛn kɔfɛ n bɛ café baara kɛ ni min ko k'i bɛ mun min n b'a fɔ n ko n bɛ coupe de champagne min 70 francs de kun don n bɛ tile bɛ ko la don dɔ la Camerounais dɔ nana ko bon ne bɛ min ta n ka comptoir kɔfɛ k'a min kuma bɛɛ ne bɛ kan ka dulɔ min mais n tɛ tingitanga n tɛ yɛlɛyɛlɛ n tɛ maramarakan fɔ donc n b'a ɲɔgɔn k'ale yɛrɛ kun san 3 n bɛ baara yɔrɔ kelen na mais a don cɛ de ye fini bɔ ne kan ko fo n ka n ka bouteille min filɛ nin ni n bɛ ka serve a la ko fo ka o ɲɔgɔn serve a yɛrɛ ka verre kɔnɔ awɔ ne ko n ko ne tɛ se k'a serve n ka patron muso nana cɛ nana plutôt o ko n ma k'i b'a serve awɔ n ye n yɛrɛ kɛ n ko n bɛ taa ɲɛgɛn na ka na n taara ɲɛgɛn na n ye patron mu ta n k'a ma ne tɛ dulɔ min patron y'i jɔ k'e tɛ dulɔ min n ko ayi ne tɛ dulɔ min o y'a sɔrɔ an musomanin 3 de bɛ yen a ko e tɛ dulɔ min n ko ne tɛ dulɔ min ko t'i ka bouteille ta ka na n'a ye n ye n ka bouteille ta k'a d'a ma ka dɔ k'a kun muso kun bɛna sa a traumatisé kojugu muso tun tɔgɔ ye parce que a b'olu kɔnɔ dɔrɔn e bɛ min don o don dulɔ de don muso tun tɔgɔ ye ko Kumba Jalo a tun bɛ rue ordinaire de la a ka café muso y'i jɔnkɔrɔ ka kasi a y'a cɛ wele o y'a sɔrɔ Camerounais kɛ falen bɛ ka tabali gosi e bɛ min f'i k'o dɔn ko parce que k'ale ye min san ne ye k'a san ne ye ko fo ne k'a d'a ma n'i ma d'a ma a bɛ yan ci patron y'a cɛ wele k'a ɲɛfɔ cɛ ɲɛna min kɛ cɛ sisan kɔrɔ automatiquement nkɔrɔ ka polisiw wele u kana cɛ ta o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na patron fana ko k'a partir d'aujourd'hui au lieu que n ka 100 francs d'i ma i ka salaire la n b'i ka salaire kɛ 200 francs ye musomanin 2 fana murutira ko ne nana olu sɔrɔ yen i ma ɲinɛ o kɔ ayi ne ma ɲinɛ o kɔ o diyara i ye wa tari o diyara ne ye d'accord mun y'i tɔɔrɔ min ye n tɔɔrɔ c'est que filankafoya min bɛ yen a ka bon hakili ma k'i bɛ taa balima minnu fɛ yen ou bien balima minnu b'i ta k'i ladon n'u y'a ye k'a fɔ k'i garisɛgɛ bonyana n'u ta ye dɔrɔn u b'i mago sa u b'i gɛn ka bɔ i ka so i bɛ to yɔliyɔli de la ne bɛ barika da muso cɛsirilen dɔ bɛ États-Unis ko Adamu Wologem n bɛ foli d'a ma ka wale ɲuman dɔn denba ɲuman o ye ne to kɛnɛma pourtant n ba bɛ yen dɛ parce que mais a bɛ mɔgɔw fɛ yen dɛ a ye n to kɛnɛma dali la ka n ta ka n nadon a ka sokɔnɔla la chambre de bonne kɔnɔ Allahu akbar an ka ɲɛgɛn bɛ étage la a taara yɛlɛma a ka copain fɛ yen Adamu Wologem elle est aux États-Unis Allah, tu pleures pas, hein? Écoute, je ne pleure pas. Tu vas pas pleurer, hein? Parce que tout le monde, alors ça, c'est des très bons souvenirs. Et puis, il y a exemple, voilà. En quoi n'est fa? En be do ok. Seydou Mamadou Koulibaly. On nana coordination muso nana. Seydou Mamadou Koulibaly de Keranga jigitugu masai. Note mɔgɔw fana bɛ Mali la yan dɛ. Waritigiw bɛ yan. N'o ye bɛnkan président ye. Tout à fait. N'an mɔgɔninfin ni mɔgɔ ɲɛri m'a fɔ ale de y'an dɛmɛ. Très bien. Bi coordination n'i y'a ye k'an bɛna kɛ le 24. Oui. A y'an dɛmɛ. Donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Présidente a clôturé. Merci bien. Alors la présidente, rapidement, an ye question min posé et ka dɔn Fatoumata kunna. Vraiment, elle a une histoire qui fait pleurer. Alors e yɛrɛ rapidement mun diyar'i ye tunga fɛ mun goyar'i ye i ma ɲinɛ min kɔ pendant tout ce temps. Juste en 2 phrases. Bon, madame ne min goyara n ye la. Min goyar'i ye awɔ. N ba dɔ bɛ yen nɔ bi bi in na a bɛ yan nɔ. A tɔgɔ ko Fatim Sangare ale Champigny. N taara Faransi a jɔra n jigi kɔrɔ. Alahu akbar.
jɔra an jigi kɔrɔ k'an dɛmɛ a bɛ n don baaraw la a bɛ n bila ka taa n bɛ taa baaraw kɛ mɔgɔw fɛ yen nɔ a ye n bila ka taa yɔrɔ dɔ la juifuw de tun don waritigibaw don donc u nana sara in kun ka ca faamaw don ne yɛrɛ kɔntana n ko n ye baara sɔrɔ n ye baara ɲɛnama sɔrɔ n taara fɔ n den n ko n ko k'u bɛ so yɛrɛ di an ka t'u fɛ yen n ko mɛ n tɛ se ka to yen parce que e fana bɛ yan nɔ n den ko ne bɛ yan kana jɔrɔ ni i bɛ se ka na weekend ni weekend ne ko n ko non ne kɔni bɛ se ka baara k'u fɛ yen ni su kora n bɛ na so donc u nana télé k'a la u ye ne ɲininka don la ko juifuw ni palestiniens ka histoire ko ne ko cogo di ne ko n ko ninnu kɔni ye silamɛw tɔɲɔ ye kojugu fɔ koyi ne t'a dɔn k'o ye kojugu ye kojugu da y'o ye donc o ma bɔ ne kɔnɔ quoi dugu jɛra u ma foyi fɔ u ye ne ɲininka ko mun na ne ko mais aw ɲɛ tɛ silamɛw satɔ la don o don wa bon vraiment ne b'a fɔ don min c'était sans arrière pensée parce que ka ca ni san 15 ye ne t'a dɔn ja n'olu b'i ta baara la olu b'i ka position lajɛ ten k'i piéger ne y'o fɔ dugu jɛra ne nana baarakɛ la ko ne ka baara bila i bɛ gɛn o kɛra ne gɛnnen donc ne gɛnna ten comme papier kun tɛ ne bolo n'o tɛ n'i ye mɔgɔ bila ka bɔ baara la faransi i b'a bila kun fɔ donc papier tɛ ne bolo min ɲɛna ne ma ka ne don ne ko n b'a ko caya ne b'o fana se kungo ma ne ye baara bila ten o y'i tɔɔrɔ o ye ne tɔɔrɔ i ma ɲinɛ mun kɔ fɛn duman na n ma ɲinɛ min kɔ min fana tora hakili la ne taara baara kɛ yɔrɔ dɔ la musokɔrɔba ladon donc ne taara ne bɛ daraw fɛnsɛ ka musokɔrɔba occuper musokɔrɔba la k'a ka couche changer bon ja ne tɛ se a changer cogo la donc muso ko ne ma ne kɛ don ka baara daminɛ a ko madame e delila ka baara in kɛ yan ne ko n ko ne tun tɛ foyi kɛ Amérique nin kɔ n ko ne ye n ka vie bɛɛ kɛ Amérique ne bɛ n occuper musokɔrɔbaw ni denmisɛnninw de la o ko c'est une très bonne chose ja ne taara ne bɛ dara fɛnsɛ cogo min a tɛ kɛ ten ne bɛ kusi don cogo min ne ma deli ka kusi don a tɛ kɛ ten donc n'ale fɔra ne kɔ ale bɛ na ka na kusi arranger ka ɲɛ a tɛ fɛ ne ka baara ka tiɲɛ a bɛ musokɔrɔba ka kusi lajɛ a don cogo ma ɲɛ a b'o fana changer ka taa parce que ale fana tun bolo b'a baara la donc a nana ne lasigi sa ko karisa ko sɛbɛ la e ye baara in kɛ Amérique ne ko n ko ne ma foyi kɛ Amérique nin kɔ n ko ne ma foyi kɛ nin kɔ a ko sisan an ka li dara bɔ ne ka so li dara o bɔ n'i y'o bɔ an bɛ jɛ k'a fɛnsɛ bien vrai qu'il y'a kɛ mais i b'a sɔrɔ kɛcogo tɛ kelen a tɛ fɛ ka ne lamaloya a tɛ fɛ ka ne lamaloya donc ne ye dara bɔ a ye dara bɔ ka sɔrɔ k'a fɔ ko bon peut-être Amérique ta bɛ kɛ cogoya wɛrɛ la mais dɔgɔtɔrɔsow ni fɛnw ta bɛ kɛ tan nɔ de i bɛ baara kɛ yɔrɔ min a ye poupée ta ko bon sisan n b'a dɔn i delilen don kusi don na mais n bɛna a yiri la faransi ta bɛ kɛ cogo min ko a ye kusi don poupée na a y'a bɔ a tilala ko ne k'a dun ne ma ɲinɛ o de kɔ. Merci bien. Alors rapidement Rose, alors justement parce que waati tɛmɛna ni minute fila ye alors rapidement. Bon ne bɛ se ka min fɔ min ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ faransi ne tun ye aide soignante de ye. Ah oui d'accord. don dɔ la ne ba ka bana nana juguya ne ye n jɔ n bɛ muso kunna n bi k'a labɛn n kasira o y'a sɔrɔ n traumatiselen kun don don o don ne ni n taara baara yɔrɔ n tɛ se ka foyi kɛ n bɛ kasi n ye n jɔ musokɔrɔba kunna n bɛna ko ne kasira ja ne collègue dɔ ye ne ye u taara fɔ infirmière cadre ɲɛna ko ça ne va pas c'est rouge u nana ka na ne lajɛ min kɛ ne jɔlen b'a kunna n ko ne ye ka nin min kɛ nin ye n ko est ce que ni ne tun bɛ nin kɛla masa ye den tɛna dugawu sɔrɔ wallahi donc an b'o la ne an ka infirmière cadre nana ne bɛ kasi la ko Rose ko yala k'a kɛra cogo di k'i bɛ mun ɲini yan on sait que tu souffres beaucoup taa i ka t'i ba kɔrɔ wallahi ko taa i ka t'i ba kɔrɔ an ye permission di ma taa mais min fana diyara n ye kosɛbɛ faransi ni n b'o fɔ o ye tubabuw ka mɔgɔ ɲumanya ye tubabuw ka mɔgɔ ɲumanya i tɛ to kɔngɔ la ka sa faransi
dumuni di yɔrɔw de be u bi ɲa i ma bilahi ya rasululahi ka dumuni di se tɛ minnu ye ma ka siyɔrɔ d'i ma fana ka siyɔrɔ d'i ma wallahi bon ne y'o de fɔ o yɔrɔ la n ko tubabu ne bɛ u ka o habitude mun b'u la nin ne b'o fɛ ka tɛmɛ an ka silamɛba dɔw ta kan. Merci bien Rose i ka dɔn an b'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an balimaw nin de kɛra aw gɛrɛgɛ bi hali ni waati sagura an ka wele bilalen kun bɛ madame Kulibali Worokiya madame Kamara Maladɔ madame Kɔnɛ Fatumata Bomu ninnu bɛ muso ŋana ye minnu ye waati jan kɛ France jamana na a caman n'u denw n'u mɔdenw don olu de kun y'an ka maa welelenw ye i k'a dɔn a ka tungaranke kɛnɛ kan ɲininkali kɛbaa kun ye Abdou Touré radio jɛkafɔ Bintu Kamara stagiaire don i k'a dɔn Manca production na ani Daba Tunkara an b'a fo ka waleɲuman dɔn Africa Télévision i k'a dɔn jatalaw o kun ye Jules ani Sinali Tunkara radio jɛkafɔ maa min kun bɛ nɛgɛw la ka nin bɛɛ salo ka kumakan ɲuman s'aw ma o ye Mamutu Surunin ye Mamutu Kamara an ka foli b'a ye Bois Jabate ale b'a ni bɔda cɛ a k'an bɛn dimanche wɛrɛ inchallah ni kɛnɛ kelen kan wa salam.